Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nebo tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت في فلا جبا وما فوق ولي من دونك دلالة فعلك هنا ناكا كشا ناكا بركة لك جدينا نوكلن لنا بلا جلنكا Bolmake Chagoroba Sise, animateur de la voix des citoyens la Dalakola, Sao Sabikena do Kerengeren Kasigi ka wele ko faka kene. Faka kene, fa de kodo Sayyid Mohamed El Madani Haidara. Kene imbisigi ka kemirie ka keta shiblaye kata alema. San baflantan sheki janvier kalot le temps ani sheki. Ayo lada intime palais de la culture la Badalabugu. Ka wele bla surfe kono ma zigri dala warabau. Okano bla uflano debela ne fa mangutu kawi. Zigri no damele Amadou Bari. No Kamara fogata se Umar Tarawele ma ani zigri dala ba belebele chaman ware nembela jelen bane ne ko fe ka donga fo ni sojali wale no ye kadoye yota ka fa togoma segere munun togo dara Sayyid Mohamed El Madani Haidara lama bisaba bonyongo safna karton bisaba ukilengelna bela jele soroli ke safna karton kilengelena safna saniya yala kan bela jelen saniya o bara o banen ko fe poem dotun la benembe ambalma muso bulo asta marko nabi wele ko makoroba ale bora ko lase korfo sorola ka tengu الهاج بونا نيان لا فم بورا وكولا انجا جيكولو شريعه اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد والصلاة والسلام على الأشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين أنسينا كوني الله سبحانه وتعالى تبارك ماي أكفى كتنغني على فك بوشيتنا ترى ما شيتنا مني على كرفر لك نفك بو على كنما فك كرنكرنونا يا رب يا كوسو يا ربي على كنني أو بلا جلك شي يا رب يا ترى ما أكفى كسولي أنغدان فونا سهرما كهامنا تدم bato ani Abdoulaye de Nyogonye Bali Ahmad Bashiru oko fesani anga do baro bela jale kono nana anga shirifu bi kene kayani no kanyo ngirile no kampola flada ko wiye sabula amina do ni famiye kene kono ode kuma ko alema nogo oko fe amini au semba kono koro kana ni kene fitini kambolo kene bay amba bela jale foni islamia ka fole no de au salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wala ndami bene bolo kadi au ma ode islamia muso nyuma boli sharti islamia muso nyuma boli sharti sheki afolo ifari kolo fambela jalenga datugu fona akara inyada anitige farafla aflana akake fini ferale asabana akake fini girimai ananina akana ke fini sherele aduruna akana ke fini masirile nyaw bisama munafe aworana akana ke fini wasole awolo flana ikana kasa jalanki yarala kabo madamani walchaw biyoro mina ashekina ikana wadugu jahil muso olugo chogola wala ndami kumbe aw balma muso ani aw de muso bolo kadi aw ma odeni ne ba ne balma muso ni mogo mi sona kani sutura nunu bela jalen dafa ni ala sona ebeye amba Fatima Zahara aleka jamakulu sera kenel shini bamanan ko ni ame joni kunanti kika afoko sababu nyuma sabula ni manyina ni idu jonko ilabanko odebi kono na fili ante seka ni kenen sigi na amma anga shego fo wante seka ni kenen sigi na amma anga belebele fo chamini ale bora noro la kake noroi chamini ale bora dame tugu ka soka dambe waleya chamini ale bora jogoba la kakla kake jogoba utoy chamini ale bora shirifu la kale moke kira de o yesira mitama ko alebo otama ne kame shamsul kudusu alimuni alama faimul fahama shamsu dini
Badiru Dini, Basi Tanga Dani Sanji, Bamadani Gatura Kele Sizafa, Tamanika Uka Negatika Nega, Ansa Dini Futina Yele, Asaidu, Sheriff, Osman, Madan, Haidara. Ama Afwa, Au Bella Jalema, Ko Au Haidara. Danti foli mina o ko fe kene yera keren kene da Mohamed El Madani Haidara ale tokola Mohamed El Madani Haidara miya ka nyana maya fere alama Mohamed El Madani Haidara miya niti alama ka sorokati ida kiyama sabula Mohamed El Madani Haidara ni ale tanu da mina silame nyuma ale sigile farika shibita maka sabula jami tari ida naka Kurane doniye katani ida ka alisa doniye ale de nana fo adam sonye ko anwa disabiri kakla ka fo amuso nyana ko anwa ke furu bonya lai Mohamed El Madani Haidara ne ba fe ngiki ida ni ala sonama atetia iko ya mino sabla ido woni minu be an bolo olube jigibo Mohamed El Madani Haidara mi bora rasulullah Mohamed El Madani Haidara mi bora badara aliu sajajala Mohamed El Madani Haidara enana sura ala ka dine o tigani muriya tuguni ina nasara ala ka dine obekani ala ka Qur'ane hayawde yota ko ofo anye ama fo kiki da ko iki sumaya ama fo ke edogorade suna ne ko ni ta fo ko esara ba hawa den chokora ba sise ne ba fo ibade ma ko anigwa ko to jara ko tere ka kila ka fi ba ma ko aniga ko na fene jara ko okote ma fi ba ma kani ga den ma soro lila sabla denye ale ba disi goshini abade mi bade fo ka wale ni mado dante foli mina niti aw balma muso ani aw de muso ka bo nyama ko rashebuguni amsa di tokola astamar ko ni bela jalen ba le wala ko magoroba ni film yera kuma la ka don afo demseni afle to dabanga ma filite tabla kuma o e waraba de abati gidunga sura kuma do maliate fem bela jalen ma de wala kuma re ba ba wolo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم كفى بالله شهيدا اسلامو ما منچان كولا ام اسلام بفو كبرغا دا اسلام بي شرفو كانوا فردا ددو ني كيلنجلين بيكا nini kene ma sigi shirfu togola daluta ambulo alkiyama don wala netna kuma jenya chogorba sise mba fo ka barka dai ay farda bo ambe kana alkiyama do ni nunu kanu miskala zarati be iduskuna ala kira bonaw ika aljina don kera ala ka wajibi wala mogoti kungolo tuye ka kuma di sema nota Muhammad El Madani nye chaman foye chogoroba ye akan mise ka kuma akan ngandimba don katemenka wala mba nyini islama befe beka manganda ala wasara shiri mbina kuma di karamgoma anga kuma lameni hakiliya anga na lameni kluwe wakati mi nanga anga tegere fo ka yele o temena abina femi fo o de anga miri anga tashi Muhammad El Madani ghaba jisman wa asaruhu muntashirun lada alalam a farsogo de dugula nga anno be dugukolo sanfɛ fo ka diɲɛ wuli wala karamɔgɔ bɛɛ k'i hakili dayɛlɛ mɔgɔ dogolen tɛ shirifu ka ko la an b'a deli ala fɛ bi su in na ka ala kɛ seere ye an bɛna an kalifa shirifu la u k'an kofɔ u mɔkɛ ɲɛna a k'an kofɔ ala ye k'a fɔ shirifu bɛɛ ma k'u bisimila kɛnɛ kɔnɔ an bolo fila b'an kɔ u ye an bɛ hakɛto ɲini u fɛ nin y'an ka wajibi ye n bɛna min fɔ ka kuma kuncɛ bɛɛ ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba Sise ni kanu tɛ foyi tɛ yen ala kira kanu de ye ala bila baara la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أصلي وأسلم
على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله طيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والأسلام أنسكر هرلا على كان ولي هرلا يا ربي على كان سقو داما على كان أمبلا بوني نكني سجلي على كان أنجرمو يا فليه على كان أجليا ولي سببوي على كان يبودا يجيني لا حرام ولامبديون تغاني نينكو على فيك ابو شيطان تورما اني سينزين كو فني على توغو يومي كو دامنا نابا لبا انا نصليلنكو على كربا كانو محمد صلى الله عليه واله وسلم انا سودونغ سانومو انا كا صحابه نيومو اني منو تغرا كو ني بارا نيما يفقتا سلا حرا دوما كاكو انغا دو بارا ينكونو ambi anga sababu barkada ka anga sababu wala nyumando noye anibrasu zamani sa'dul awani malazul anami alil maqami arhalatul jawal السيد الشريف عثمان مدان حيدرا ambe dugaw kaye shijani kenan lafiya alaka dama ale minga jenatige kera hadamadiya ma wasani kungorotai cemi nye sambina ni koke abeka ala ka dine la se ala ka jon ma ka jien bemine ka soramu jagoya amu nege Usman Madana itara sarabe ala de bolo nimbara mi na kera sababu nyuma jema amba del ala fe shijani kenen lafiya ala ka dama labango nyuma ala ka dama o ko fe nambore ka anga seyida ufo noye anga seyida munu nyuka bonya tula ku ka karamato ula kana nin kene bunya uyeli nin kene ka ti bale ana tan kabakoya sabula kene sigira chemin koso hal ni karamogo yere kumbeya na kwa kana billahi abina siga foi taala wala anga seeda uyeli ni yorola ya tan kabakoya abe do de faranga danaya ka ani abe tlaka an kalande badenya la ani sinjiya la ani kilenya la usarabe ala bolo ala ka nyame ula sirifla ala ka barka do duina sirifla ala ka ben jidi akono ka kelenya jidi akono o ko fe namboren mungo munu yeni ko en labe ambufo no e chokoroba sise ana jenyogon nyambufo ni mbara mi nufle ka ke ulu yere sekoten na ala de u karaba kubla o kaninke Muhammadul Madani wallahi ni nunu tumaninke ala kuma mo wero di ulu baake sabula mo ni be ala nofe ni fatura ni togo tununa ka bo cewda ni kene masigi kofe isale o ba yira ko billahi kunti ala nofe wala ni kene ka sigi fa togola aka nyanama ya mo ka do mun kerala fa yere join mo do ku yere di o bara la ku kan na folo do dafe kabini tlegan fe mo be sigile afoni eri mo ma toro mo ma dimi mo ma fo ibita abenendo bema u wasalendo nai fa togola o tikabako ye fiu na ala yoke faye sabu faka nyana maya bekera ala de ni mo ye kwa sara ala mo asalen ko atogo mafo atogo tununa wallahi akunta ala nofe faka fatuli kata se bima fa fatulen ko ay togo min soro halaka nyana maya ko na ko mo togo soro ala e dungo do da ala be ka do de fara fa togo kan ani fa joyoro ana bonya ka ira jonna su ani tle iti do neti kono fiu ka munumunu ni nyeti da fa fotoka ni dota publier ka kuma ka jorofo ka damna ka sonna ka tase ka imaziuma ka tase a fotoma me amba do sara do mi ka janaza bana do mi tunna fobi mo ma do be yoromi o kuma na amba do ni yake ala ti janfa ni yake ala baki wala munu yeni mbara nke o ka do ma bara sike bara minga bokati meninka parce que mo do de koso ambe hine soro mo bi jo fendo la iba soro lahara iba aljene soro no de do ba anchela iba soro mo ba na ya
an si bɛɛ ala ko la o tɛ se k'an kisi mais nin kɛnɛ in sigili fa tɔgɔ la ka an yɛrɛ di ka na a kɛnɛ kan k'a bonya an b'a sɔrɔ wallahi an ka alijinɛ doni sababu bɛ bɔ o de la kumana n'anw kamana gana an bɛ karamɔgɔ de yira ala la karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min yira ala la a bɛ dan o yɔrɔ de la o de kama nin kɛnɛ in an tɛ se ka foyi kɛ min ka bɔ ka tɛmɛ nin kɛnɛ in kan an b'a labɛnbagaw fo minnu ye nin kɛnɛ in labɛn ka nin cɛsiri kɛ ka nin baara kɛ kabini a ma se yan fo ka n'a se yan u sara bɛ ala bolo Muhamadul Madani karamɔgɔw caman de bɛ yan karamɔgɔya dama tɛ fa ka ko dulonnen tɛ ko fo karamɔgɔ fa ka ko dulonnen tɛ o la parce que fa ye min kɛ hali n'i t'i ta yɔrɔ dɔn i b'o dɔn hali n'i t'i tɔgɔ sɛbɛnnen don fa ka ɲɛnamaya i b'a dɔn fa ka diɲɛnatigɛ nana de ala yɛrɛ ye fa kɛ misaliya de ye k'a bila ka na diɲɛ kɔnɔ ka na jeunesse kalan fa nana jeunesse yɛrɛ de kalan mɔgɔw k'a dɔn n'i bɛ denmisɛnniya la denmisɛnniya kan ka kɛ cogo di mɔgɔw k'a dɔn ni ala y'i bonya k'i bɔ mɔgɔbaw la k'i kɛ maabaden ye maabadenya yɛrɛ kan ka employer cogo di maabaden kan ka kɛ cogo di i kɛcogo kan ka kɛ cogo di mɔgɔ bɛ se k'i to i ka denmisɛnniya la ka dawula sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka bonya sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka sɔrɔ i ma kafa i ma yaada i ma jama i bɛ tila ka ala ta kɛ ka wasa fa nana diɲɛ bɛɛ de kalan o la fa ka tariku kabako de don fa ka ɲɛnamaya kun ye kabako ye o de la ala jɔn dɔw bɔra Senegal ka na Ziguinchor a ye karamɔgɔ tɔgɔ mɛn k'a ka kasɛtiw mɛn a wulila a bɛna karamɔgɔ nɔfɛ a ma deli ka Mali y'a ɲɛ la fiyewu a nana u taara n'a ye sezi la u y'a bisimila k'a ɲininka ko ale bɔra Senegal a bɛna Hayidara de nɔfɛ a ko Seydou Ousmane Madani Hayidara ale y'a ka kumaw mɛn k'a jɔyɔrɔ ye diinɛ na a b'a fɛ ka na ziyara kɛ ka na Hayidara lajɛ sezi mɔgɔw ko baasi tɛ i b'i sigi yan an bɛ tila ka rendez-vous ta ni karamɔgɔ ye n'a bɛ se k'i reçoit wagati min an bɛ taa n'i ye o kɔnɔna la karamɔgɔ ka photo dɔ bɛ dulon sezi la karamɔgɔ ni fa de sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fini couleur kelen b'u bɛɛ la a ye photo in lajɛ a ko nin ye karamɔgɔ den de ye a ko k'ale ma se ka fiyewu ko nin tɛ balolen mais mɔgɔ ma fa ka saya fa ye dɔw nana sɔrɔ a bɛ kuma la o k'a kɛra cogo la ko nin tɛ karamɔgɔ den de ye wa o ko hɔn a ko mais nin tɛ balolen de o tigi ko a ma ko tiɲɛ don ko nin fatura a ko de ye tiɲɛ ye a ko nin cɛ in kun tɛ se ka balo a fa ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kun tɛ se ka kɛ a ko wallahi kabako min bɛ nin den in na nɔrɔ min bɛ nin na nin kɛra kalo de ye ka fara a fa kan ko kalo fila tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kan fiyewu a don ni ala jɔn in y'o de fɔ a ko kabini ale y'a ye a y'a dɔn nin tɛ balolen a ko ni nin kun ye si sɔrɔ ko kabako kun b'a la Muhamadul Madani ka diɲɛnatigɛ kalan de don kalan min kitabuw tɛ se k'a sɛbɛn kalimuw tɛ se k'a sɛbɛn dɔnni tɛ se k'a sɛbɛn f'a ma si jan kɛ san 27 a somayɛlɛmala k'a to o de la mais san 27 in kɔnɔ fa ka baara fa yɛrɛ jogo fa ka ɲɛnamaya a ye fɛn min k'a kɔnɔ san 1000 balobaga tɛ se k'a kɛ san 1000 n'i y'a balo i tɛ se k'a kɛ kabako bi dan min na fa ka ko la kabako ne ni fa jɛra a ye ne kanu ala kosɔn ne yɛrɛ y'a kanu ala kosɔn gundow tun bɛ ne n'a cɛ o gundow ka bon jugumanw tɛ a bɛɛ ye kanu ani kɔnɔnajɛlenya ye mais ne yɛrɛ ye jateminɛ kɛ fa la ka jateminɛ kɛ a la k'a jogow sɛnsɛn k'u lajɛ ne ye jogo 30 sɛbɛn fa ka jogo 30 min bi fa la min ni min tɛ kelen ye a bɛɛ ye kabako ye nin kɛnɛ in yɛrɛ tɛ se ka ne permettre k'a bɛɛ fɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ kɛnɛ in tɛ n permettre mais a fɔlɔ ye min ye dɔrɔn a dɔn fa kun ye mɔgɔ ye a bɛ siran ala ɲɛ mɔgɔ ni fa jɛra i ma deli k'a ye ka ala kota o de ye kabako ye kabako kun bi dan yen de fa ko yɛrɛ la k'a fɔ fa de filɛ nin ye ala sɔsɔ la fa de filɛ nin ye a bɛ ka ko dɔ kɛ ala tanama ko dɔ filɛ nin ye a bɛ k'a kɛ ka ala kota ne n'a jɛra fo ka taa se a ka saya ma bilahi tile kelen ne ma deli k'a fɔ a ye ka ala kota a ma deli ka kɛ wa ne dama tɛ fa jɛɲɔgɔn tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'i ye fa ye ka ala sɔsɔ i m'a ye a kelen bɛ k'a kɛ wa i n'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ fa kun jantolen don a yɛrɛ la ala kun ye hakili dɔ di fa ma kabako tun don fa kun bɛ ko ye yɔrɔ jan
a bɛ ko faamu fa ka somi kun ka bon kojugu kojugu hali ni fa kun ye mɔgɔ ye i yeli a fɛ dama fa kun bɛ tila i la a b'i kalan k'i ban ka sɔrɔ i ma kuma i ma gɛrɛ a la i yeli dama o kama fa kun ye mɔgɔ ye a ti a walawalalen kun tɛ a walawalalen kun tɛ mɔgɔ kalaman tɛ mɔgɔ teliman tɛ mɔgɔ solenba tɛ fa kun ye mɔgɔ ye a bɛ kɔlɔsili kɛ fa teri kun man ca fa ka kuma kun man ca fa kun bɛ se k'a sigi aw cɛ la ka ɛri 2 kɛ a tɛ kuma fo ni mɔgɔ m'a faamu i bolo mɔgɔ don est-ce que nin ye mɔgɔ ɲuman ye k'a sɔrɔ mɔgɔ jugu tɛ a bɛɛ kun ye fa kun b'a yɛrɛ kɔlɔsi k'a yɛrɛ kɔlɔsi foyi kana se ka ye ale la min bɛ karamɔgɔ kuma suli o kun ye fa ka hami belebeleba ye o kana ye ale la a ka kumakan na o kana ye ale la a comportement na o kana ye ale a ka baara la o kana ye ale a ka foyi la fa kun b'o yɔrɔ jɔrɔ fa kun b'o yɔrɔ jɔrɔ kojugu kojugu o kama fa kun ka kuma man ca a ka baro man ca a ka yɛlɛ man ca i t'a ni mɔgɔ ye tulonkɛla ka caya fa kun ye o mɔgɔ de k'a sɔrɔ mɔgɔ jugu tɛ a kɔnɔ jɛlen don a bɛ mɔgɔ fɛ a nisɔn ka di mɔgɔ don fana mɔgɔ min bɛ hinɛ mais mɔgɔ don mɔgɔ min kun b'a yɛrɛ kalama kojugu fo k'a se fo k'a dama tɛmɛ ni fa ye ko ye a bɛ ko ye a b'a faamu fa kun ɲɛnamayara o cogo de la mɔgɔ tun don min bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala gasi sigi mɔgɔ kun don min kun bɛ saamɛ ala ma fa kun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kun b'i kɔlɔsi kojugu ale kana ala kota ale kana ye fɛn na fɛn min ye ala kota ye o de kama don dɔ la an bɛ sigila ka salon kɔnɔ an bɛ ka do de ka kuma fɔ dɔnkilidala do an bɛ k'a ka kuma fɔ bɛɛ ye do fɔ a la a sigilen don a dalen don a tɛ ka kuma a don ne yɛrɛ de y'a ɲininka ne ko a ma n ko cɛkɔrɔba n ko an dɛmɛ n ko nin kuma in bɛ sen na n ko e bɛ mun fɔ a la e ka faamu ye mun y'a la an karamɔgɔ a don a ye ne jaabi a ko ne t'a fɛ ka kuma wali kuma na a ko wali kuma ne bɛ siran wali kuma ɲɛ a kungo bonyali lahara o kosɔn bɛ siran a ɲɛ an bɛɛ fari fagara mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ fari fagara bɛɛ sabalila dakurunya kɛlɛ a ye nin de fɔ a ma kuma a ko mɔgɔ tɔgɔla kuma a kɔfɛ a ko ne bɛ siran a ɲɛ a ko sabula a kungo lahara a ma nɔgɔ a y'an bɛɛ kalan an minnu bɛ ka kuma a y'an bɛɛ kalan an y'a dɔn ni bonya don bonya bɛ da nin t'a la ni jɔyɔrɔ ni ala dɔn don ka bɔ dɔnnibaa du kɔnɔ ka kɛ dusumɔgɔ ye ka kɛ dusumɔgɔ ye ka cɛsiri ka kalan sɔrɔ dɔnni dɔ tun bɛ fa la kabako de don fa tun b'a ka dɔnni yɛrɛ baarali daminɛ fiyewu k'a ka dɔnni yira diɲɛ na k'a fɔ nin kalan de bɛ ne la fa tun ma sɔn k'o yira fiyewu a ye dɔnni sɔrɔ ka se hakɛ mun na kabako de tun bɛ fa ka dɔnni na mais ka nin bonya bɛɛ sɔrɔ ka tila k'i cɛsiri ala ye o ka tila ka siran adamaden dɔw kɔfɛ kuma a tɔgɔla kuma a kɔfɛ ka siran o ɲɛ ka sɔrɔ anw kan falen don jurumu la su ani tile an ma bɔ maa ba la ka tila ka nin kɛcogo ye a yɔrɔ la mɔgɔ si tɛ yen nɔ mɔgɔ min ma sabali k'i da de fa ka ɲɛnamaya kun kɛra ka hadamadenw kalan fa kun ye mɔgɔ ye dusu kun b'a la fa kun ye mɔgɔ ye fɛn o fɛn kun bɛ fa bolo fa m'i tigɛ jan k'a ɲini i bɛ dusu sɛbɛ min dɔn k'a ye mɔgɔ kan ka wasa n'i yɛrɛ ye mɔgɔ man k'i sigi k'a fɔ i fa mɔgɔ man k'i sigi k'a fɔ i ba mɔgɔ man k'i sigi k'a fɔ i somɔgɔw mɔgɔ man k'i sigi k'a fɔ i fa ka mɔgɔw mɔgɔ kan ka i yɛrɛ de yira n'i yɛrɛ ka baara ye n'i ka wale fa kun y'o fɔlɔ de kɛ mobili o mobili tun bɛ fa bolo a y'a bɛɛ sɔrɔ a yɛrɛ ye a bɛɛ a m'i tigɛ jan k'a san a m'i tigɛ jan mɔgɔ ye k'a san jama min b'a fa kɔ a ma nata jama in na tile kelen fa ka lɛtiri ma deli ka na ansariw ma ko nin bɛ n bolo a y'a kɛ fa ka dɛmɛ ma deli ka se ansari biro ma tile kelen ko nin ko in bɛ yen a y'a kɛ fa kun jɔra n'a yɛrɛ ye ka jɔ n'a yɛrɛ ye ka commercew créer ka bitigiw dayɛlɛ ka mɔgɔw bila a la a b'a sara a bɛ du terrainw san n'u ye valeur sɔrɔ a b'u feere a b'a fɛ ka min kɛ k'o kɛ ka sɔrɔ a t'i tigɛ ja a fa ye a t'i tigɛ ja mɔgɔ wɛrɛ ye o dusu tun bɛ fa kɔnɔ o dusu tun b'a kɔnɔ wa dɔnni min tun b'a la kabako don ala ye karamɔgɔ bonya k'a sɔn dɔnni na dɔnni min a bɛ mɔgɔ kabakoya kabako dɔnniw karamɔgɔ ye kabako dɔnni ninnu ɲɛɲini ka taama ji kan ka kuma jiri fɛ jiri bulu ka bin ka fɛn ɲɛnamaniw faga k'u ɲɛnamaya ka fɛnw yɛlɛma ka so fa wari la
ala ye nin bɛɛ dɔnni di karamɔgɔ ma a bɛ tila k'a kɛ k'a yira mɔgɔw la ko tiɲɛ tɛ a kana sɔn mɔgɔ si ka aw fili ni nin dɔnni ninnu ye a kana sɔn mɔgɔ si ka aw fili ko nin de ye waliyuya ye karamɔgɔ tun b'o dɔnniw dɔn mais ala sɔnna o dɔnni o dɔnni tun bɛ karamɔgɔ la bilahi a bɛɛ tun bɛ fa la a bɛɛ o de ye kabako ye a delila k'a kabako dɔw k'an ɲɛna a tilala ne y'a ɲininka n ko a ma n ko fa n ko karamɔgɔ de ye i kalan ninnu na a ko bilahi ma kalan a bolo ma n tile kelen ma deli k'a fɔ a k'a fɔ n ye a b'a dɔn cogo min n yɛrɛ wulila k'a ɲɛɲini ten ka sɔrɔ ma t'a minɛ dusu bɛ dan yan de dusu dɔnni min ye kabako ye a b'i fa la i fa b'a dɔn mais i ma deli ka t'i sigi i fa kɔrɔ n fa nin dɔnni in b'i la n'a bɛ mɔgɔ la i bɛ se ka bonya sɔrɔ n'a ye n'i y'a kɛ bɛɛ bɛ se ka kabakoya i la n kala la n yɛrɛ k'a dɔn fa ko la a ye karamɔgɔ ta to a bolo a yɛrɛ wulila k'a dɔnniw ɲɛɲini karamɔgɔ b'a fɛn fɛn dɔn a yɛrɛ y'a bɛɛ dɔn ka sɔrɔ a ni karamɔgɔ ma kuma a m'a minɛ karamɔgɔ bolo i bɛ kabakoya o de la i bɛ kabakoya o de la parce que n'i ye dɔnni sɔrɔ aw ka so kaban i b'i sigi de i b'a ta yen jango kabako dɔnni jango kabako dɔnni i tɛ taa ɲini mɔgɔ si fɛ mais a don a ko ne ma ko bilahi ko ale ye nin bɛɛ kalan k'a dɔn mais a m'a kalan karamɔgɔ fɛ a m'a kelen kalan karamɔgɔ fɛ a y'a bɛɛ ɲɛɲini a yɛrɛ ye k'a dɔn o tuma i b'a ye ko fa tun m'a sigi ka a fa lajɛ fa tun bɛ ka jɔrɔ de ka hami ale yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ a bɛ se ka mun kɛ a ka diɲɛlatigɛ kɛra o de la ka siran ala ɲɛ ka ala gasi sigi ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ saamɛ fa tun bɛ saamɛ fa tun bɛ maloya kojugu fo k'a se fa tun bɛ maloya ka se hakɛ dɔ la a tun ka bon hakili ma fa ka ɲɛnamaya kɛra o cogo de la jogobaya ani mɔgɔbaya ani yɛrɛ dɔn ani danbe o de kama ala ye fa ka ɲɛnamaya ɲa a bolo kojugu ka kabakow k'a la fa de tun bɛ dugawu k'i ye o yɔrɔ bɛɛ dugawu bɛ jaabi o yɔrɔ bɛɛ a ka Côte d'Ivoire taga dɔ kɛra kɔrɔkɔ tuma min na a bɛ don Sikaso u y'a kunbɛn k'a escorter ka taa n'a ye karamɔgɔ ka yɔrɔ la banabagatɔ dɔ bɛ dalen so kɔnɔ a tulo bɛ mobiliw ni motow mankan na ko nin ye mun ye dɔ k'a ma ko Hayidara denkɛ de bɛ na la a bɛ tɛmɛ ka taa Côte d'Ivoire banabagatɔ in o don a tɛ se ka wuli k'i sigi a k'a ka mɔgɔw ma k'u k'ale dɛmɛ u k'ale ta ka taa n'a ye fa fɛ yen u y'a suta de adamaden su bɛ taa cogo min u ye banabagatɔ in ta ten de muso de don ka na n'a ye ka don n'a ye k'a ɲini k'u b'a fɛ ka fa ye fa y'u reçoit u y'a ta ka na k'a lada a nana ko fa ma ko ne y'i ka mobili mankan mɛn mɔgɔw bɛ k'i kunbɛn n dalen don i la n b'a dɔn i bɛ ala fɛ i bɛ siran ala ɲɛ n nana i ka dugawu kɛ n ye n ka kɛnɛya fa gɛrɛla la k'i bolo d'a kun na ka dugawu kalan fa tilala u ko k'u b'a minɛ ka wuli fa ko a y'a to yen ko nin tɛ minɛ ka wuli tugun bilahi banabagatɔ in wulila a yɛrɛ ka taama ka taa nin ye kabako de ye mɔgɔ min tun bɛ se ka dugawu kɛ n'a yɛrɛ ka danaya bɛɛ ye c'est-à-dire a b'a fɔ yɔrɔ min ala b'a jaabi o yɔrɔ bɛɛ o mɔgɔ de tun ye fa ye o de la ala sɔnna ka fa ka ɲɛnamaya k'a dafa k'a bonya ni ko saba ye ala ye fa bonya ni ko saba ye a ka ɲɛnamaya laban na a ka fatuli la o ye jumɛn ye fa ka bana y'a sɔrɔ k'a to jihadi de la fa fatura k'a to jihadi de la jihadi ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɔra i ka so wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut ni mɔgɔ min bɔra i ka so ala nɔfɛ ani ala kira nɔfɛ saya tilala k'i sɔrɔ o sira kan ala ko faqad waqa'a ajruhu ala Allah ko tigi ka sara bɛ ala kan i kana siga o tigi kisira ka ban a ka sara dafalen bɛ ala kan fa ka bana y'a sɔrɔ k'a to jihadi de la k'a to tournée de senfɛ bana in gɛlɛyara ka se degré la n'i b'a kasɛtiw lajɛ a kasɛtiw i b'a sɔrɔ fa bɛ sigi la a bɛ ka wajulu kɛ a kɛrɛ de minɛnen don a bolo dimi ni douleur fɛ douleur min b'a la kɛrɛ la a bɛ kɛrɛ de minɛ k'a bisi mais a t'a fɛ mɔgɔw k'a dɔn ko dimi bɛ a la a bolo kelen bɛ jigin k'a don a jagi de la k'a kɛrɛ minɛ k'a bisi tari dimi bi nɔgɔya a ka se ka wajulu kɛ a dɔw bi gɛlɛya a bɛ wajulu jɔ ka jigin ka bɔ micro la ka taa dugu ma ka fɔɔnɔ ka joli de fɔɔnɔ joli ka tila ka joli cɛ ka bɔ a da la ka tila ka yɛlɛ ka n'i sigi ka micro minɛ ka wajulu kɛ u b'a fɔ k'a k'a bila a b'a fɔ ko ni sirifi halala bɔra kɛlɛ la ko a tɛ segin
a bɛ nin de fɔ bilahi ko segini tɛ mais a bɛ joli de fɔ no joli mɔgɔw ɲɛna wajulu kɛyɔrɔ la ka tila ka wuli ka n'a sigi ka micro minɛ ko o wajulu kelen kɛ ka baya di mɔgɔw ma u ye ko bɛɛ kɛ ko k'a jɔ a ko abada ko fo a ka dafa de ko ni cɛ bɔra ka ban ko a tɛ segin ko ka ni to a la ko a tɛ segin fa ka wajulu laban Abidjan bilahi mɔgɔ wɛrɛ de y'a ka fini don a kan na ka wuli k'a la wuli k'a jɔ mɔgɔw de y'a dɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a ka dulokiba don a kan na mɔgɔw de y'a kɛ k'a ka fugula don a kun na mɔgɔw de y'a kɛ ka jalamugu da a kan na mɔgɔw de y'a kɛ ka tila k'a bolo minɛ k'a dɛmɛ ka jigin a ko a bɛ taa Ala ta fɔ ni mɔgɔ tɔw bɛ se ka kɛ kelen ye k'i to bana na bana i b'a fɔ ko saya k'i to sigara la mais i bɛ ka Ala ka diinɛ lase a ko fo a ye programme mun di mɔgɔw ma fo programme ka dafa a tɛ fɔ fiyewu k'ale bɔra ko Hayidara den bɔra ko a seginna ka sɔrɔ a bɔra min kama k'o ma kɛ a ko bilahi o tɛ fɔ ale ma fiyewu fa tun bɛ taga de a décelé kolilen mais a bɛ sigi tabali kan Ala b'a dɛmɛ ka fanga don a la a bɛ Ala ka diinɛ lase o tuma na fa ka bana y'a sɔrɔ Ala de nɔfɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ ni sira kan a sabatira kan fana fo k'a dafa o ye Ala ka bonyaba ye Ala ye min k'a ye a bonya filanan fa ka kumakan laban a bɛ fatu wagati min a fatura docteur min ɲɛna su min na a bɛ fatu a su karamɔgɔ sira a kunna fo ka dugu jɛ a jɔlen ka si a kunna fo ka dugu jɛ tuma min na fajiri surunyana ni karamɔgɔ bɔra ka taa docteur min bɛ yen a fatura o docteur de bolo a ka kumakan laban kɛra la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam alakira ka hadisaw bɛ yen a ko man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna kira ko a ka hadisa la a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ satɔ i ka kumakan laban kɛra la ilaha illallah ye kira m'a fɔ i bɛ don alijinɛ kɔnɔ de k'i tigi donna alijinɛ kɔnɔ Ala ye fa bonya ni o ye Ala tɛ nin kumakan in nɔgɔya mɔgɔ bɛɛ ye i satɔ mɔgɔ bɛɛ satɔ t'a fɔ la ilaha illallah muhammadur rasulullah mɔgɔ bɛɛ satɔ t'a fɔ mais fa fatutɔ la a ko k'a ɲɛ b'a ka alijinɛ hɔrɔnmusow la nin de kɛra ka kumakan laban ye o kuma in kɔfɛ k'a fɔ la ilaha illallah muhammadur rasulullah a ma kumakan wɛrɛ fɔ o kɔfɛ Ala y'a bonya ni o ye a sabanan fa fatura ka bɛn juma fajiri de ma juma fajiri seli waati Alakira ka hadisaw bɛ yen a ko silamɛ mumini mɔgɔ min bɛ Ala fɛ a siranna Ala ɲɛ ni Ala sɔnna k'a latigɛ a ka fatu ka bɛn juma don sɔgɔmadafɛla ma walima a su ma kira ko Ala donna ni kaburu lajaba cɛ k'o kɛ n t'a sɔrɔ fiyewu ko tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ kaburu kɔnɔ ko Ala y'a wuli mumini kan Ala sɔnna ka mumini mun ka latigɛ kɛ ka bɛn juma tile ma walima a su ma Ala ye fa bonya ni nin ko saba in ye k'a da a jogo kan a n'a ŋaniya a n'a ka yɛrɛdɔn a n'a ka sabali o ko tɛmɛnen kɔ an bɛ kuma datugu ni min ye ne ye jogo 30 de sɛbɛn a kan n ye kelen de fɔ sisan fa tun bɛ siran Ala ɲɛ a tɔ 29 bɛ yen waati kama n tɛna se k'a fɔ mais ni Ala ye waati wɛrɛw nɔgɔya n ye fa ka kɛnɛ wɛrɛw n bɛna jogow ta kelen kelen fo k'a 30 bɛɛ fɔ fa jogow la a jɛɲɔgɔn bɛɛ b'u don a la a jogo kelen n'a b'i la Ala y'i sogo haramuya jahanɛmɛ ma jango a 30 a 30 de bɛ fa la Ala sɔnna k'a k'a la mais n bɛ jogo filanan n bɛ kelen fara fɔlɔ in kan dɔrɔn k'a dan yen fa tun ye dugawuden de ye dugawuden n'i bɛ dugawuden sɛbɛ ɲini fa kun don wallahi fa kun bɛ jɔrɔ ale ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ c'est-à-dire ale ka fɛn dɔ kɛ fɛn min bɛ se ka karamɔgɔ jigi a la walima ka karamɔgɔ tɔɔrɔ a kɔrɔ c'est-à-dire o kɛli ani fa kun k'a yɛrɛ faga walima a ka sa o de kun ka k'a ma ale ka fɛn dɔ kɛ dɔrɔn min bɛ digi karamɔgɔ la a n'ale ka sa ale bɛ saya de fɛ ka tɛmɛ o kan don dɔ la an bɛ fa ka salon kɔnɔ an bɛ ka balontan ma filɛ Mali ka match bi donna bɛɛ kulela kulekan in bonyana dɔrɔn fa wulila ka bɔ salon kɔnɔ ka boli ka jigin dugu ma parce que a b'a dɔn karamɔgɔ bɛ na karamɔgɔ ka na k'ale yɛrɛ sɔrɔ an cɛ la aw de bɛ ka kule tan fa e yɛrɛ bɛ u cɛ la c'est-à-dire o ka kɛ a n'ale ka sa o de ka kan o y'a sɔrɔ a ko bɛɛ ma a y'a kɛ Ala kama a kana kule a bɛ k'o fɔ a y'a kɛ Ala kama a kana kule a bɛ k'o fɔ mais nisɔndiya fɛ ani Mali yɛrɛ match kɛcogo fɛ bi donna mɔgɔw ma se u yɛrɛ la mɔgɔw kulela yɔrɔ min dɔrɔn a bolila ka jigin mais munna a bɛ ka boli ka jigin a fa kana n'a sɔrɔ Ala yɛrɛ ma kule
fa gasi kama ale t'a fɛ karamɔgɔ ka tɔɔrɔ ale yɛrɛ ma kule mais comme a jɛɲɔgɔnw de kulela a dun b'a dɔn ni nin kulekan in bɛ yɔrɔ min na a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ sigi ka taa ni da fitinin fanfɛla ye a b'a dɔn karamɔgɔ bɛna so kɔnɔ ka n'a lajɛ mun bɛ yen karamɔgɔ kan na k'ale sɔrɔ yen ko ale yɛrɛ sɔnna min ka kɛ ale ɲɛna o digili karamɔgɔ la a n'ale ka ye o la bila a bolila ka jigin duguma a bolila ka jigin duguma ni sentigɛ ye a yɛlɛnnen an ko a ma ko mun kɛra a ko ni karamɔgɔ nana ale sɔrɔ yan ko hali ale ka sa a ma foyi kɛ mɔgɔw de kulela dɔrɔn match la balontan na o tuma i b'a dɔn den min bɛ jɔrɔ i fa ka gasi la i fa ka degun na i fa kana tɔɔrɔ ka se i kɔrɔ ka se nin hakɛ la nin dama i ni ala cɛ o bɛ sunkurun tigɛ a fa k'a mɛn wa o bɛ sunkurun tigɛ a fa k'a mɛn o bɛ dulɔ min a fa k'a mɛn abada o t'a kɛ fiyewu o de la fa kun ye dugawuden de ye dugawuden min a kun bɛ a fa barika ɲini a b'a baw barika ɲini a b'a fa filanw barika ɲini a b'a ba filanw barika ɲini fa kun ye diɲɛ kalan o de la o tuma an bɛ dugawu de kɛ nin kɛnɛ in ala k'a k'an ye dalilu ye lahara ala k'a nɛɛma se a ma wa an ma siga fiyewu a bɔlen don a kalama mɔgɔw mɛnna sigi la kabini sɔgɔma fo nin waati kɔnɔ an b'a lajɛ ka kuma surunya jogo 30 ye an tɛna se k'a fɔ mais ni ala ye sigi wɛrɛ yira an na an bɛna ta kelen kelen fa jogow min bɛ se ka kɛ anw ma leçon ye jeunesse kɔnɔ ka se k'a ladege o jogobaw la an yɛrɛ ka bonya ka se ka sabati ka ala sɔrɔ ni ala sɔnna an bɛna nin kɛ walanda kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kasɛti bɔ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn fa jogo 30 mun kosɔn an k'a ladege a ka k'an bolo kisi a ka k'an bolo dalilu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ala k'a kaburu nɔrɔ minnu ye nin baara in labɛn ani mɔgɔ mɔgɔ i ka baara bila kabini tilegan fɛ fo ka taa se nin waati ma ka sigi yarabi ala k'a k'an ye bɔda ye ala k'a k'an ye dalilu ye Mamadul Madani yɛrɛ kosɔn ala ka yafa an bɛɛ ma ani hami minnu sigira ka kɛnɛ ka ala k'u wuli a dɛsɛra si min na ala k'o kalifa a dɔgɔninw ma ala ka barika don a ka du la an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammadul Madani dunya bi maunege ma so dinya katlo ila dunya bi maunege ma so dinya katlo ila atungwele ara nenuma okosonuma kuma jonanga ne ya soro nala ede guminda jonka kaka eko kun alakama Muhammadul Madani Haidara Fancini kabo banymauna ani kabo fanymauna shirifula Muhammadul Madani Haidara Fancini ni etoma fo John de tobe fosa ala kalikano ko muso nyale de ko otetoko ko shirifula baw ko unigwa Muhammadul Madani Haidara Fancini kabo fanymana shirifula John fabe iko sherifu Usman Madani Haidara John bokulu be ikomi sherifu Usman Madani Haidara ka bange san 1980 aleni durula kata inongoma donyumana san 2000 aleni 12 la abarika imoke kirako kisi aleni nema baye ko siwla herema o de shiye min kuntakala majanya nga aye bare nyuma damake o shi o konnana Muhammadul Madani Haidara Fancini Taida Jombe iko Muhammadu Madani Haidara alaka dinela se ka o damine a si santan ale ni kele ka wulika jow kɛ ni ala ka dinɛ ye faso kɔnɔ ale ni faso kɔkan ka ala ka jɔnw la tubi ka u ladon ala ka dinɛ ale kɔnɔna na k'a ta kira Muhammadu la k'a sigi bila jɔn ka mɔgɔ tubilen hakɛ bɛ Muhammadul Madani Haidara Fancini ta bɔ ni o tigi ti bɔ shirifula kɔnɔna na kira ko kisi ale ni nɛma ba ye ko san 1000 jahadi ka mɔgɔ kelen la tubi ka u don ala ka dinɛ la o baraji o ka boni o ye a barika i ye mawuludu kɛnɛ kan stade makoro sisogo la kayikaw fɛ nɔ mɔgɔ 60 ni kɔ minnu sera ka jati ka baya ki i ye su kelen wajili la ni e tɛ jɔn ye o ɲɔgɔnna kɛ ka o to e si hakɛ la Muhammadul Madani Haidara Fancini kabako ba bɛ i ka ko la ala ye a ka kira fɛn o fɛn ci a ka jɔnw ma a ma u si ci ka sɔrɔ u si ma san 30 ale kɔsago nga Muhammadul Madani Haidara e y'i ka mission bɛɛ kɛ
ala ka diinɛ lase k'a bɛɛ kɛ k'a ban pewu k'a sɔrɔ i si ma san 30 bɔ. Baaraw bonyana i komi walijuw ta, nga a walew kɛra i ko nabi ɲumanw ta. Muhammadul Madani Haidara, ala ka kira, ale ko silamɛ de ye maa ye mɔgɔw kisira min nɛ ale ni a bolo o tɔɔrɔ ma. A barika i ye Serifula ka bange mɔgɔ ɲuman du kɔnɔna na, ka lamɔ mɔgɔbaya jogo kɔnɔna na, ka mɔgɔbaya jala siri i kunna, k'i to funangeya 12 la, ka i tɛgɛ wuli i bange yɔrɔ mɔyɔrɔ la ko a jiginbaga ye jɔn ye. Muhammadul Madani Haidara fancini o jiginbaga tɛ sɔrɔ, sabu i la mɔna cɛba min fɛ jɔn tɛ i ko Sherifu Usman Madani Haidara. Nga kuma yɛrɛ bɛ dan ale Sherifu Usman Madani Haidara ka tanu na, a ye min fɔ i fure dalen kunna donɲumanakaw olu fɛ yen nɔ. Hala da dugaden ma, dugadenya ye kun ye mɔgɔ ni ala cɛ. Dugadenya ye kama dɔ ye. Ndenw na ne den bɛɛ ye bonya, mais nin den ala yɛrɛ de y'a dilan d'a ma, parce que den ka wolo Bamako ka mɔ Bamako ka kɔrɔbaya a ma fa malo. Depuis fa wolola fo ka taa sa sali ma, mɔgɔ ma jɔ ne ka so k'a ni bɛɛ ɲɔgɔn na, hali kɛlɛ la janw ka taa se fɛn wɛrɛ ma. Ma deli ka kɛ. Muhammadul Madani Haidara fancini jogo ɲuman bi min ɲa jɔn ye n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka olu ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ i ye, i jogo ɲuman bi min lase i ma, Muhammadul Madani Haidara fancini jɔn si se ka o lase i ma. A barika i ye Muhammadul Madani Haidara ka taa i ka kalan kɛ Moritani hɛrɛ ale kɔnɔna na, ale ni ala ka tanga kɔnɔna na. I ɲɔgɔnna kalanden caman olu ye u danbe tiɲɛ tunganfɛ taga kalan senfɛ. Segukaw ka caman bilen ale bɛ i tanu fɔ Moritani taga janjo la nin cogoya in na. Madani o bɛ kɛ e ye sabu i ye danaya dafa e taara Moritani wallahi ka kalandelama suraka musow de wulila fa bɛɛ ka ɲɛsin a ma, fa bɛɛ fɛ a ko ale ye layidu ta ala ye k'a yɛrɛ feere ala ma tijaratan lan tabur. A n'a ka danaya donna ye, a n'a ka danaya bɔra. O de kama ala m'a fatu fiyewu, dɔgɔtɔrɔw bɛ yan u y'a seere, a fatura minnu bolo. Ala m'a fatu fiyewu f'a ko dɔgɔtɔrɔw ma a ye n ka foli fɔ ansaruw ye ko n fa m'u nɛgɛ, n fa m'u jafa, u ka sabati a kan, k'u ye layidu min da u k'a dafa, ko wallahi ale Muhammadul Madani filɛ sa, ale ɲɛ b'a ka hɔrɔnmusow ni alijɛnɛ kɔnɔmusow la, u n'a ma ale nɔfɛ ko an cɛ bisimila n'an ka taa. Muhammadul Madani Haidara fancini tanu o tanu bɛɛ bɛ dan mɔgɔ fafilanw ta la. I fafilan minnu ni sanu ma d'i ma u k'i tanu, i fafilan minnu ni wari ma d'i ma u k'i tanu, tanu dan ye olu ta ye. Shekine Jawara. Wallahi a ka balo kɔnɔna na a y'a yɛrɛ dɔn, a ka balo kɔnɔna na a tun kelen bɛ k'a yɛrɛ majigi, a ka balo kɔnɔna na a banna fa ka wari la ka ban ba ka wari la ka kɛ a yɛrɛ ta ɲinibaga ye, a ma sɔn ka fa ka danbe ɲini, a y'a yɛrɛ ka danbe de ɲini n'o ye fancini ye. Ni aw t'a dɔn billahi lazi la ilaha illa huwa ala ka waliyu de kun don dugumakolo in sanfɛ yan. Munna a fa ye mɔgɔ kanu jɛna a kɛra o fancini, ne bɛ min dɔn a la, an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan ne bɛ min dɔn a la, a ma deli ka ne tan tɔgɔ ma, a bɛ ne wele de an ka cɛkɔrɔba, o ye kelen ye. Filanan bonya min tun b'a bolo ka ɲɛsin ne yɛrɛ ma, fɛn fila kɛra ne tɛ ɲinɛ o kɔ yanni lahara cɛ. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Yirimajɔ ansar dini min bɛ yen commune 6 kɔnɔ, u ye bureau dɔ dilan k'a labɛn ko fancini ka taa bureau in dayɛlɛ ka ciseau d'a ma k'ale de b'a tigɛ. An y'an jɔ, a ye ciseau di a ko n fa a fɔra ko ne de k'a tigɛ, ne tɛ se k'a tigɛ, ka e to yan billahi lazi ne tɛ se k'a tigɛ. Ciseau minɛ i k'a tigɛ, n ko a ma n ko a kɛra kama, a ko non ne de k'i k'a tigɛ, n ko ayi sirifiya, a ko sirifiya de ye nin bonya di ma a tigɛ ne fa. Don min na n b'a wele n b'a fɛ ka diplôme d'a ma jama k'a ye, k'a ka bonya diplôme d'a ma, a don a bɔra Tunisie a sɛgɛnnen don, a dalen bɛ so kɔnɔ, carte dun dira ma a ka kan ka na a man kɛnɛ, n ye téléphone caman k'a kana, a ko n ka cɛkɔrɔba ko nali ka gɛlɛn, n ko cɛkɔrɔba a kɛ ala kama, cɛkɔrɔba tɔgɔma i ka sutura jama nana, ne ko n bɛ ne de bonya n ka quartier kɔnɔ n'i mana a tɛ bɛn dɛ, a ko n ka cɛkɔrɔba ni e ko ten wulili ka gɛlɛn ma n fari man di n na, mais ne ye nin fɔ a bɛ wajibiya ne ka ne kana. Fancini wulila a déplacé a donna a ka mobili kɔnɔ, u y'a conduit ka na n'a ye, ni jama kana jɔ bi fancini kungo la nin ka dɔgɔ a la. Muhammadul Madani Haidara fancini ka lamɔ nabi ɲumanya jogo kɔnɔna na, ka kiraya jogo ta, o la ansar dini a tɔndenw, ansar dini kanubagaw aw y'a ɲɛji cɛ, sabu ni Muhammadul Madani Haidara fancini kun ye san 40 sɔrɔ, yala ala ka kumakan kun bɛna wuli wa? K'a fɔ ala kun bɛna kɛ kira ye wa? Ne m'o fɔ dɛ, n ye ɲininkali de kɛ. Ni juin kalo tile 15 ni e ka baroɲɔgɔnyaw olu farala ka bɔ e ni anw cɛ san 2012 ka i ɲɛ tunu anw na o juin kalo tile 17 san 2012 Muhammadul Madani Haidara saya ye ɲɛw fara nka saya ma dusukun fara. Muhammadul Madani Haidara ta ida
ko tɛ i la wa ko tɛna k'i la wa ko tɛna i sɔrɔ sabu ala ale bɛ jɔn ɲumanw olu de sago la. taa i da jigiw ma tiɲɛ sabu i dɔgɔkɛw ale ni i dɔgɔmusow olu bɛ anw bɔ ka jigiyaw fa i kɔ yan badabada. ala ka hɛrɛ kɛ an ni olu ye ka an ni olu sɔn sijan ale ni kɛnɛya la. ko sirifulakaw ma ko a barika u ye don bɛɛ. Ni minnu bi cɛsiri ta a y'a jija numbo faw ye sa sabu fanjini nana cɛw kala duɲɛna cɛfarinya cogoya la fanjini nana cɛw kala dunuya cɛya kɛwale la. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ka ni wagati in yira ne ni aw la. An b'a ɲini ala fɛ kisi ani nɛɛma k'o jidi an kuntigi muhamadu kan a n'a so gindow a n'a ka sahabaw ani minnu yɛrɛ sɔnna ka tugu a kɔ fo ka taa se lahara jɔ don ma ala ka ne ni aw ye o la. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo dantɛ foli min na an karamɔgɔw olu ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban. O la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen de fo dantɛ foli min na ni o de ye kisi foli ani nɛɛma foli ani tanga foli ye. O de ye asalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ko n'i y'a mɛn ko jɔnni kunna de k'i k'a fɔ ko sababu ɲuman. An ka sababu ɲuman a Sheikh Sherif Usmani Madani Haidara. An bɛ a fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn dantɛ foli min na. Ale de sababu la an ye nin kɛnɛ in lasɔrɔ. Ni ale ka diinɛ lase ni ale ye a sen da an mɔkɛ sen da nɔ la. Ne ni aw bɛɛ lajɛlen jɛra o de sababu la. Ale folen kɔfɛ halisa an bɛ tila ka jama bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. Mɔgɔ o mɔgɔ sen ye yan lasɔrɔ ni ka na nin kɛnɛ belebele in k'a tɔ bonya parce que nin tɛ kɛnɛ denni ye. Kɛnɛ o kɛnɛ ni o sigira ala n'a ka kira kama o kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele dantɛ kɛnɛ min bonyala fiyewu. Jango a sigira funangɛni min kama ni o ye Muhammadul Madani Haidara ye. O ye ko tɔ bonyalen. An karamɔgɔ Buna a ye o de fɔ. Ala tun bɛ cɛkɔrɔba karaba a ka nin kɛ ani a nɔfɛ mɔgɔw ala tun bɛ o karaba ka nin kɛ. Muhammadul Madani ale y'a kɛ ala ye ni k'a to ala ye ni k'a fɔ ala ye. O la ala bɛ sɔn ka jɔn di min bɛ nin kɛnɛ in sigi ale tɔgɔ la. Su ani tile avion tigiw ni mobilitigiw o bɛ ka ale kaburu yazura k'a sababu kɛ a ka duwawu denya ye k'a sababu kɛ a ka yɛrɛ di ala ma. Donc ala bɛ nin kɛnɛ in sigi fa tɔgɔ la ni a yɛrɛ ka baara ɲuman ye. Ne b'i dakuruɲɛ kelen dɔrɔn de fɔ Muhammadul Madani ka wagati cogoya kama. Fa kun ye balima ɲuman ye fa kun ye sinji ɲuman ye. An bɛɛ lajɛlen ka sabati an ka furu la bi a sababu ye Muhammadul Madani sababu ye. An y'o mɛn bamananw da ko ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ kuma tɛ buna adamaden fila aw sigilen ɲɔgɔn kan ma. Wagati o wagati ni anw degunna an ka furu la k'ale to ɲɛnamaya la n'i y'a wele dɔrɔn a bɛ min f'i ɲɛna a ko taa i sigi so kɔnɔ i k'a lajɛ e yɛrɛ y'i jɔn ye. Taa i sigi dɔrɔn i ka miiri k'a lajɛ e yɛrɛ bɔra mɔgɔ min na a b'i waju u bɛ ɲina i ka dimi kɔ. Ala tun ye fa kɛ o mɔgɔ ye. Ala ye fa kɛ balima dilanna ye ni ka fa kɛ sinji dilanna ye. N'i ye Muhammadul Madani filɛ dɔrɔn i b'i waju. O la aw sigira kɛnɛ min kan an ma sigi kɛnɛ denni kan aw sigira kɛnɛ ba de kan. Yarabi fa ye min kɛ ala kɛ anw kɛ a ladegebagaw ye. Fa ye min kɛ ala ka anw kɛ a ladegebagaw ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ni ale ka nafolo donna nin baara in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka miliyari bila a nɔ la. Diinɛ in tɛ dɛmɛ ni nafolo tɛ nafolo sanuman bɛ ala de bolo ala k'a d'an ma. Diinɛ in tɛ dɛmɛ ni si tɛ si nafama bɛ ala de bolo ala k'a d'an ma. Si barikama bɛ ala de bolo ala k'a d'an n'aw ma. Hami dogole a n'a bange la a tɛ caya ala min ma n'a tɛ dɛsɛ ala ka ne ni aw taw dilan. Fɛn o fɛn se ye nin kɛnɛ in sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin hɛrɛ la ala k'o kɛ. Baasi kana mɔgɔ si sɔrɔ ni Muhammadul Madani yɛrɛ barika ye kira n'a bɔnnaw bonya kama sɔli ala rasulillah. Alhamdulilayi an b'ala fo ka barikada bada wuzubilayi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. N'an ko an bɛna nin nisɔndiya fɔ bi ka ban dantɛ a nisɔndiyara hali k'a daminɛ depuis wula fɛ silamɛw bɔra ka n'u sen jɔ an ka kɛnɛ kan denmisɛnninw yɛrɛ bɔra kosɛbɛ an ye kadodi ni laɲini ni kuma minnu kɛ wula in na
a nisɔndiyara jama bɔra kosɛbɛ o mɔgɔ kelen tilala ka sigi k'an kɔnɔ fo sufɛ fo 20h fo 21h i yɛrɛ y'a ye a fanba caman ye denmisɛnninw de vraiment ma dan de sɔrɔ la nisɔndiyara min bɛ ka fara o kan vraiment o ye Buna yɛrɛ ye fɛn minnu fɔ fa kan bi ne tun bɛ dɔ dɔn sa nka dɔ farala kan bi tiɲɛ yɛrɛ la dɔ farala kan bi o nisɔndiya kɔni b'an dan tɛ nisɔndiya minnu na waati ma se k'an labɔ c'est Buna Ɲangi k'a ye 30 de labɛn a jogo la ale ye min kɔlɔsi a bɛ min dɔn fila yɛrɛ ye an wasa o la an ma dan sɔrɔ nin kɛnɛ na bi o nisɔndiya de b'an na kosɛbɛ o don n'i y'a ye an nisɔndiyara an sera kɛnɛw fana kan an bɛ kuma toujours dɔ de ta fɔra a y'a ka ɲɛnamaya kɛ an fana b'o ɲɛnamaya kelen de la saya min y'a sɔrɔ an bɛɛ sigilen bɛ k'o saya kelen de kɔnɔ fɛn min bɛ saya kɔfɛ o de ye baara ɲuman min kɛ i bɛ taa sara o de la o de ni mɔgɔ min ye baara jugu kɛ Ala k'an kisi ma i bɛ taa sara o de la o la ni dɔ ka ɲuman fɔra o kɛkun ye an minnu bɛ balo la bi anw yɛrɛ k'an jija ka dɔ kɛ an ka taa hɛrɛ sɔrɔ ɲɛ an ta ni kɔfɛ fɛn ka se ka fɔ an kɔfɛ o la an bɛ se k'o de lase silamɛw bɛɛ ma a kana kɛ dɔrɔn an nana nisɔndiya de ka dɔ ka ɲuman lamɛn ka wuli ka taa ten non a kɛkun ye dɔ ka ɲuman fɔra i y'a mɛn e yɛrɛ k'i jija i ka dɔ kɛ sani saya don cɛ parce que saya in an bɛɛ sigilen bɛ mɔgɔ si t'a dɔn sini dugu bɛ jɛ k'an fɛn fɛn sɔrɔ dugukolo k'an balo ni an si t'a dɔn Ala de y'o tigi ye o la dugu jɛ o jɛ i ka se ka ko dɔ de kɛ i bɛ se ka min lakari kaburu kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'i don alijinɛ na kuma de kɔni b'an fɛ ka lase kɛnɛkanmɔgɔw ka bi alhamdulillahi rabbil alamin nin tun ye an ye palais de la culture la Badalabugu ka sabu kɛ an balimakɛ Cɛkɔrɔba Sise animateur do la voix des citoyens la ale bɛ nin kɛnɛ in sigi san o san k'a ka miiri ani tasi bila ka taa an karamɔgɔ ma Seyid Mohamed El Madani Haidara taba Ala ka hinɛ Ala kana malolen kɛ ka t'u sɔrɔ ɲinan ta o kɛra janvier kalo tile 18 san 2018 na an b'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na k'a fɔ ni ɲɔgɔnna caman Ala k'o yira ne n'aw la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi